kakobeke mali bana jonyama. Kakobeke mali bana jonyama. Kakobeke mali bana jonyama. Maramafe, Anye Simbolima, Ila Basila Kalima Konondoma, this is Simbolina. Maramafe, this is Simbolina. Ila Basila Kalima Konondoma, this is Simbolina. Moso Chamakate Mogela, Momo Marafendedi. Ila Basila Kalima Konondoma, this is Simbolina. Oh, adanki se dande dongli ngadi ko ni boli kononton ni ga boli te kononton bo iga simunto ikiti sa simuna kwa ne ba me se dongli dala ko wan no adanki se dande Jaya Benima, Imasina. Asimi Koita, Toye Satane, Tisikana, Nankamade, Baby Baboro, Mosofara Sobami, Nankoda, Tese, Ilabasila Kalima Konotobo, Tese Asimina, Chabakoro Sobami, Nankoda, Tese, Ilabasila Kalima Konotobo, Tese Asimina. Capitaine Bakari Goïta de Assimi, Lanila, Vladimir Poutine, Lanila, Rasputin, Vladimir Poutine, Spasiba, Kanatian Yonche, Shugel Maïga, Abdoulaye, Sadio Kamara, Modibo Kone, Amadou Diao, Ismaël Wade, Aboulaye Diop, les femmes, force à fond. Lala Fouroutjebe, Assimi Goïta. Mande chani mande muso muru ni kramko sumaw ni dunso munu be mande kuna na munu be mande ko ka makele kana balaba e viloni ati jana kui wa bi jafu afa benalachi alhamdulillah rabbil alamin bi ambe jamana ko la 22 septembre a feteli ko mali be de kan ka je ka feti na soro feti bi ke kidal al ni colonel tise ga ta kidal mais en tant que militaire ou bese ka feti ke kidal alhamdulillah 22 avait fêté en tant que ou sonaka bi ke kidal commandant ko avec kidal sous-préfet ko avec kidal maire ko avec kidal dugutigi ko avec kidal ka were ko ka avec kidal donc alhamdulillah kuma be muneka ni jamana be wulila jamana ko amena jamana ko ani dine ko menu wala kwa dina te jamo ko shie je kono ka tema on kuntri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dina te jamo ko shie ka tema alakira ka wa mo shire te dine ko fo ka tema alakira ka wa mo shi ko te ja alai ka tema alakira ka wa mo shi te na fen fanye mu me do an kuna ka tema alakira ta ka bo dine dira alakira de ma ni fa islamai ifa ka islamai te bunya mu ye dine fa yi ni ba islamai ba ka islamai te bunya ka tema alai dine di mu ma kui wa iba te islamai dono ifa te islamai dono i mo ke ta dono islamai dai muhammadu kui donc muhammadu alhamdulillah rabbil alamin kira dira muhammadu jugu ya fe muhammadu bolla ka bo afa jugu la kui abura magan atra madine ay fanga soro ka to madine ube ay fanga soro ka to madine ka togo soro ka to madine ka jamu soro ka to madine ka so soro madine
wa dinɛ yiriwara depuis a bɛ Madinɛ koyi mais a ma sɔn ka jɛ Makan kɔ koyi a faso a nana faso la a kun gɛnna faso la bamuru ani jɔlɔkɔ ni pelu ani pigi ni mɔgɔ kuntigɛ muru y'a gɛn donc a taara dinɛ fanga sɔrɔ mais munna ma to Madinɛ de parce que a b'a dɔn foyi tɛ mɔgɔ faso bɔ o ni dinɛ ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la koyi dinɛ ko o n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la donc a ma faso labila ko parce que a kɛra masakɛ ye a ma faso labila ko parce que a limaniyalen a ma faso labila ko parce que Ala y'a ci a ma faso labila ko parce que k'ale Muhamadu yɛrɛ bɛ muɲu a seginna ka na faso la wa faso la kɛlɛ de y'a la koyi a ye kɛlɛ kɛ ka don faso la non dinɛ donna Makan ka sɔrɔ hali ale yɛrɛ ma don mais munna a tilala ka na don parce que faso foyi tɛ mɔgɔ faso bɔ dinɛ donc Muhamadu yɛrɛ y'a yira fɔlɔ ko faso ka bon ni dinɛ ye Muhamadu tilala ka mun fɔ faso ko kɛlɛ ni mɔgɔ mɔgɔ n'i tora faso ko kɛlɛ la i tora Ala ko la Ala yɛrɛ tilala ka mun fɔ Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ kana dan silamɛya ma kana dan kerecɛnya ma kana dan kira fɛn o fɛn tɛmɛna kana dan i ka don u ka dinɛ la i ka yɛlɛma ka kɛ kiraw ye n'i t'i fa bonya i bɛ taa jahanama kɔnɔ n'i y'i fa bonya n'i m'i ba bonya i bɛ taa jahanama kɔnɔ n'i y'i fa n'i ba bonya i faso n'i m'o bonya i bɛ taa jahanama kɔnɔ bilahi talahi mɔgɔ mɔgɔ t'a faso fɛ i tɛ don aridinɛ la mɔgɔ mɔgɔ t'a baso fɛ i tɛ don aridinɛ la ne Bala ko ten faso denjugu bɛɛ bɛ taa jahanama kɔnɔ munna Ala tilala k'a fɔ ko n'i ye faso dɛrɛmɛ kelen dun k'a b'i kiru jahanama kɔnɔ donc ja Ala yɛrɛ b'a dɔn ko faso bɛ mɔgɔw la ja Ala yɛrɛ b'a dɔn ko faso bɛ mɔgɔw la Ala ko faso nafolo ja Ala yɛrɛ b'a dɔn ko kɛsi bɛ État la État ka kɛsi ko n'i ye dɛrɛmɛ kelen don a kɔnɔ ko ni halala tɛ k'a b'i kiru jahanama kɔnɔ donc Ala y'a dɔn ko État bɛ na fo ka kɛsu sigi Ala y'a dɔn ko faso bɛ yen fo faso nafolo ko n'i magar'o la donc Ala y'o de kisa fɔ ka juguya e bɛna mun de fɔ an silamɛya la bilen Ala yɛrɛ ye faso fɔ Muhamadu ye faso fɔ Muhamadu ma ja faso kɔ e ko k'an kana ja an faso kɔ ko parce que k'e ye silamɛ ye kana da silamɛya ma dɛ diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma i y'a faamuya wa Ala ka kitabu dayɛlɛ i yɛrɛ ka Ala kalan kuranɛ la o t'a da e yɛrɛ ka Ala kalan kuranɛ la i tɛ se ka an t'an faso tuye koyi an t'an faso tuye fo ka diɲɛ fara lahara kan bon faso ko foyi tɛ faso ko de bɔ quoi i y'o faamuya wa foyi tɛ faso ko bɔ alhamdulilahi rabbil alamin donc ni 22 bɛ fêter o ye faso bɛɛ de ta ye karamɔgɔ n'i y'i da i ka so k'a fɔ i ka denbaya tɛ bɔ c'est ton problème o y'i kelen k'i ka denbaya bɔ malidenya la n'i y'i ka denbaya bɔ malidenya la Ala b'i kiru jahanama kɔnɔ k'i ka denbayaw kɛ k'i fifa nous on s'en fout wagabiya t'o la sunaya t'o la tɛgɛminɛla t'o la tɛgɛjigina t'o la kerecɛnya t'o la somaya t'o la faso bɛɛ de bɛ kɛ faso fɛ bon ni fanga kan ka défend ka da mun kan Assimi Goïta u nalen fanga la u fɔlɔla ka mun kɛ fɔlɔ ko kɛlɛ binnen don faso kan u ye mun de kɛ u fɔlɔla ka kɛlɛkɛminɛnw de san u fɔlɔla k'u ka faso armée u fɔlɔla ka wari don kɛlɛkɛminɛnw na u fɔlɔla ka wari don chariw ni avions na kɛlɛkɛminɛnw u fɔlɔla k'o de san o de la i b'a dɔn ko silamɛya y'u ta ye kɛlɛkɛminɛn sanni ni karamɔgɔ fɛn o fɛn n'i nan'i sigi k'a fɔ k'i bɛ kuma kɛlɛkɛminɛnw sanni na ni tɔw m'i ba tari sote ne Bala b'i ba tari sote bilahi talahi i kɛra suna misiri karamɔgɔ n'i nana k'i bɛ kuma kɛlɛkɛminɛn sanni na k'i bɛn'o kɛ ko maa b'i ba tari sote n'i kɛra tɛgɛjiginaw ka wajulikɛlaba ye n'i nan'i sigi k'i b'i da don kɛlɛkɛminɛn sanko la an b'i ba tari sote ni tɔw ma sote ne b'a sote n'i kɛra chrétien mon père ye n'i nana k'i b'i da don kɛlɛkɛminɛn sanniko la ni b'i ba tari sote n'i kɛra somaw ka kuntigi Ala kana to i ka bo kɛ n'i nana k'i bɛ patapata kan fɔ ko parce que ko Assimi ninnu ye kɛlɛkɛminɛn san b'i ba tari sote n'i kɛra donso ye n'i nan'i sigi k'i b'i da don kɛlɛkɛminɛnko la i tɛ mun dɔn b'i ba tari sote je crois n'olu ɲɛmɔgɔw ba tari sotera tɔw yɛrɛ b'a dɔn k'u bɛɛ ba tari bɛ sote parce que bɛɛ bɛ sir'olu ɲɛ bɛɛ dalen n'olu la n'olu yɛrɛ y'a kɛ an b'u ba tari sote ni général mun nan'i sigi k'i b'i da don kɛlɛkɛminɛnko la an ka faveur tɛ mun ye an b'i ba tari sote n'u m'i ba tari sote ne b'i ba tari sote kɛlɛkɛminɛn sanna a kuma fɔra a banna pewu e bɛna mun de fɔ anw ye kɛlɛkɛminɛnko la an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam Ala kira ani an ba Aisha kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ala kira fɔlɔla ka wari fɔlɔ jumɛn ɲini an ba Aisha fɛ muru sɔngɔ muru jumɛn don
est-ce que shontiga murun do est-ce que wusun tiga lawn do est-ce que tamaru tiga lawn do bamuru akoko ka mago be nafolo de la ko nafolo amago be nafolo la ka se ka bamuru san ani kontruku ani kliku ani so ka di aka keleke choma donc Muhammadu yere ka war folo nyini yere folo ka war nyini mo fe folo adala a war nyini ko folo ma ke misri jolo asro islamia be ngasro misrite amma foko ka Muhammadu ma foko ka misri jo Muhammadu ma foko ka tamaka Muhammadu ma foko amago be warla ka amago be warla ko ka keleke mina sa Muhammadu yo de famba Aisha e kafri de almam tromperin e bodon ni ba do ide la ka foi ni e bodon kele 100 ans asimu nunu na bientôt 100 flow biga keleke mina so biga ni ne kafri de te bono isa ite bono ika kutubala ne na ika ka bono ludi amba Aisha u ay wardi Muhammadu ya ka kele de follow army Muhammadu yere wo sebe ngabla I kafri de ini fani babe I dalo ni gal mam ni muna labo atese ko soso donc Muhammadu yere aka kele army Muhammadu war nyini ka kele army Muhammadu war ba follow mumne Boubacar Sidiki la tien tigi tokoma parce que depuis Boubacar Sidiki ma do islamé Allah billahi taala anyo war tigi kunten koy ne do fo ina ka fo ko munibi do islamé Allah ibe do islamé Allah ni dona islamé Allah ko parce que iga ke war tigi billahi taala ite kaye islamé ni war tigi ate nyonya sra la fantam be do ardina la war tigi be do ardina la numu ya ke kanye mais ni dona islamé Allah ko parce que ibe ke war tigi ala mo cliché si di an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ala ko Muhammadu ni cliché mine ni ya fo ni sura mine ni ya fo ibe ke war tigi atin ni sura mine ni ya fo ibe ke war tigi ate Qur'an be o sura cité ala mundi Muhammadu makabe ke war tigi ni Qur'an be mo ke war tigi mo be Qur'an donga Muhammadu ba Muhammadu ñogon fantan kunte la charité bien ordonnée commence par soi-même muna ma kayre donc mo be ke kira yere kasro ye fantan wa mo be se ka ke wa mo be se ka do ardne la kasro ye bana ye war tigi mais kata do ala de kebe ke war tigi billahi taala ni dona sami ala war ko kama la harala bi do janama kono parce que ima sra la nya ima do ala Muhammadu kama ima do dine kama ima do tienfo kama iduna nata kama nata badem bepta janama kono kafri de almam tromper wato fo mo awo fo mo et bon c'est ça an kuntigi Muhammadu ay war mine Boubacar Sidiki la ka keleke mina on san ay bamuru san yo fa ka finu san ina fo fini munu be ina fo ejire para équivalent de gilet nunu sorashu ka gilet nunu kisate munu do parce que a fini ni kun do al ni kalakse na abe yoro munu be ni flèche olu so ni abse ka tieni ka juna akumolu yoro bari o te gilet ya ka klaka contre coup san o te finu nyewa ka soke o san o te charu ni blende yewa vrai ou faux ko lu san yo famewa Muhammadu yo lu de san kaka kele armée Muhammadu ya ka kele armée e kafride ne nani sigi kebe Qur'an kala anyena ko armement sani ant armement san ibe fa ga munefo ni armement san ni bom sa ba ga mo de fa ite fa go de fa ni marfa sa ba ga mo de fa e o ma Muhammadu e bamuru munu sa e bamuru nunu sa ko ga ta mo a sa ko ga basa de fa wa Muhammadu e bamuru nunu sa ko ka ngelen ne fa wa Muhammadu e kele ke mina munu sa o kuma ko mi ki protéger dimogo de contrôle la wa ayaka kele o kuma ni Muhammadu kunta e ton faga est-ce que ton faga la ya boye ka ta flèche san aya boye ka so san aya boye ka bamuru san e be faga mun fo ni sura so ye mo faga e Muhammadu ma mo faga di e Muhammadu e gerke go ya mo faga go ya bamuru ta jigina ama bamuru akoni mata iba dongo na mata dongo e kafru chelaw ayre bamuru ta ka do kele kono na do na kele kono ay mun na bamuru ta ka do kafru chelaw do ne chelaw ay mun ke atraski ga Qur'an de kala utela ataru tubi atraski atra mun kala atra facha de kala kafru utela kala be sina bamuru be bula ne bula me kala kono atra mun gre ay akaramogoti mum se ka soso ne balakoti ay kala ke fa ire jukina kala kono yoro ya dai ay re jukina ka blesse ka to kala kono on kuntiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam abdi adu kana ta fo kon kante alakira no ma jaye Muhammadu no ma jaye Abdoulaye Din no ma jaye Aminata Di no ma jaye Alassane Ousseini Moke no ma jaye Fatmata bintu ya Rasulullah fa no ma jaye
Badra Ali cousin no ma jaye mutiliku mode alwaha mode Abdoulaye de Aminata de amba Kadijatu che Fatmata bitu ya Rasulullah fa Alassane al Hussein olu moke Zinedine al Udin olu kloma sama Badra Ali ka Muhammadu ne bala kote Amza de ay kelege Muhammadu kelege oh ni eko kanga kelege chaw ite olu demeni ko kofo. Ok. Muhammad yo wari mine kaka kele armée ay wari mine amba Aisha la ay wari mine Boubacar Sidiki la Boubacar Sidiki yere ta kelenta flatte sabate billahi ayaka wari beke ka Muhammadu ka ta armée man basankana kaka wari bampew drame kunta kumble ala klara ka dowre ndo ay ayo be fana ni Muhammadu ka kele ni munu sara luka demba tali yo fame wa ani nasongo boli ani sugo sani ani balo sani ani keleke minaw sani na ye numo numu kome ko be se muru glana ou bien ka fleshi kai ka kla ka recrutement ke mo munu tege ka di nu jaw ka gele ku be sara ku do kele kono Boubacar Sidiki ke ka nafolo bampew ala kala ka dowre dama e bena munu foni bon ok Muhammadu yokuy ala kra ka kele armée donc alimami n'aw b'a fɔ aw ka misiriw kɔnɔ a ye dɛrɛmɛ di an bɛ taa kaburu siyɛn kaburu mɔgɔw sara ka ban de koyi a ye dɛrɛmɛ di an k'a di i y'a faamuya wa masakɛ ma a ka kɛlɛkɛminɛn san ka kɛlɛ armée ka sɔrdasiw armée ka sɔrasiw équipé o dɛrɛmɛ ne bala ko to o baraji ka bon alimami bɛɛ ma i k'a fɔ k'a ye dɛrɛmɛ di an ka taa kaburu fura i ye kaburu fura i ma kaburu fura tɛ foyi bɔ su kungo la ne bala ko ten i bɛ kaburu fura i yɛrɛ de koyi i b'a fura walasa siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ don sira ka nɔgɔya koyi i y'o faamuya wa ne bala ko ten ou bien a ye dɛrɛmɛ di an ka taa kuranɛ jigin ni mun n'i e bɛ taa kuranɛ jigin i ka dugu de kɔnɔ n'est-ce pas a ye sira ka kɛriw bila dɛ a ye kɛriw bila minnu tulo bɛ na jako a tɛ dɛ voilà parce que hali n'a ma bila ne ka vidéo bila mais n'a y'a bila kɔni o bɛ sɔn bɛ sigi minnu bɛ fɔ an kɔ bɛɛ b'a ye. Ok, donc kaburu sieni abe o nyuma folo be se edema ede fa sara itari fa kaburu sien imata o nafa be se edema a baraji be se edema a nafa be se edema parce que ka wuli kata do shu lage ala koko lahara Muhammadu sallallahu alaihi wasallam adela ka baro daga Muhammadu koko tellement que lahara bina geleya mais tellement que ala kain ala be faka hine Muhammadu mantuna tellement que ala ka ala tese ka Muhammadu manto shita ki jarane ka ti do arne kono ni ala o ka Muhammadu traigu ala te mo shi do arne la ni maseli masun ala be do ala o ta kele ga to traya Muhammadu ga nga seli ko ni mo maselo ta jana ma kono ni maso ta jana kono e masele masun Muhammadu go ta jana ma kono ni ala na ne ta e masele masun ga te do arne kono o ma ala ma Muhammadu jamfa donc comment blakuta la de mega mufi ala ti se ko ke ku donc mais tellement que ala be fra hine mogo la ala be fra hine ala be na fo ko dondola ko jonni wulila kata kaneka mogo bado ko me dine kono ka bo I sembo I kono koro kati jo ka la jo vie ka la me ina fo ka bo c'est-à-dire ina fo ka wuli kata aidara la me ka to wajulla ou bien ka wuli kata buye nun lage ka wuli kata mai watara lage ka wuli kata ya famewa kata sufi bla nunu lage ka wuli kata ka bo I ka so kata ale ka mogo bado lage ala se ka yafa ima o kama kaka soro ibe su ibe seri donc me fait ka fa o yana quoi bon Muhammadu ne côté asuma war beddo kala ke minana ni ya me karamogo fɛn be wajuli ke billahi talay kele de te jamana ka nu nani joy ka wajuli kene ka kalashini charger be 32 coups par seconde billahi talay ya fa 32 coups par seconde billahi te wajuli ke bomunga grenade kele billahi talay te wajuli ke ble no ika I mogote ni lame te wajuli ka bi famawa ne bala koti nu nanu jo ki laje ki to wajula ka grenade ta datle ka bla billahi talay e wo I laje baga wo musokoroba wo c'est-à-dire musokoroba wo chokoroba wo dimisanu wo micro wo sheju a bebe yereke ni ya me nyogo ala fola batte billahi talay nu nani sigilen soro wajula ka kalashini ka charger ka kalashini charger droku ka déclencher ku bolo da déclencher ka billahi 32 coups par minute 32 coups par seconde billahi talay ite wajulu ke je kono bali sanfé donc o de kama ni ya me nyogo dongela batte kunkunkuru flabe duguma ok
donc karamɔgɔw kan ka mun de fɔ Mali bɛɛ buye k'a fɔ a ka mɔgɔw ye bɛɛ ka dɔndɔndi kɛ o wari ka ta o ka taa di Aïdara k'a fɔ a ka mɔgɔw ye i y'a fɔ wagabiya karamɔgɔw k'a fɔ suna karamɔgɔw k'a fɔ bɛɛ k'a fɔ an ka wari fara ɲɔgɔn kan an ka kɛlɛ armée Muhamadu ka kɛlɛ armée da tɛmɛ i fa tɛ silamɛ ni Muhamadu ye i ba tɛ silamɛ ni ba ka di n'an ba Aïcha ye olu ye kɛlɛ armée jango wa Muhamadu ma ɲɛ kɛlɛ armée daran kɔrɔ ala tilala k'a yira na kan tɛ foyi ye n'an ka sɔrɔtiw cɛ ala ye Muhamadu ka se dɔ ka kafiriw ka se dɔ ka seyibaw ka se dɔ ka muso ka se dɔ olu bɛɛ y'u ta kɛ mais ala yɛrɛ a dɔn halisa dɔ bɛ armée man jɛ ala yɛrɛ ye kɛlɛkɛminɛn bila ka bɔ sanfɛ ne m'a fɔ dɛ a karamɔgɔw de y'a fɔ a kafiriden ka tila ka na k'i bɛna fɔ k'o ye nkalon ye aw de ko ala ye Badara Ali ka muru bɔ sanfɛ ka na d'a ma ala munna ala ma muru di kafiriw ma ala y'a di Badara Ali ma Badara Ali ye jɔn ye Muhamadu cousin Badara Ali ye jɔn ye Muhamadu ka général Badara Ali ye jɔn ye Muhamadu ka kɛlɛcɛ donc ni ala ye muru di Ali ma est ce que ala ma Muhamadu ka kɛlɛ de armée donc ala yɛrɛ ye Muhamadu ka kɛlɛ armée e kafiriden alimami tromperie e bɛna mun de fɔ ne ɲɛna diinɛ ko la ko marifa ko ni kɛlɛkɛminɛn ko ne kan'o fɔ ne t'o fɔ e kafiriden bɔ n'i y'i ba den bɔ an ka sigi an ka kuma Badara Ali a ka muru numu jumɛn y'a dilan o fɔ ɲɛna kɛ e de muru da fila a y'a sɔrɔ tɔw ta ye da kelen wa a ka muru ne bala b'a f'i ye c'était le premier AC diɲɛ AC fɔlɔ tun y'ale ka muru de ala ye muru mun dilan ni mɔgɔw ye muru mun dilan ala ye muru mun dilan ala y'o di Badara Ali ma mɔgɔw ye muru mun dilan o bɛ tɔw bolo mun n'ale mi ban ala ka muru la ka taa tɔw ka muru ɲɔgɔnna ta est ce que ali y'a fɔ ko non ne tɛ ala ne tɛ e ka muru fɛ parce que ni n'o minɛ o fariya ale ma ala ta minɛ donc Poutine ka bɔma an b'a minɛ Poutine ka lasorokɛtɛ an b'a minɛ Poutine ka zagazaga an b'a bɛɛ minɛ Poutine ka manabɛlɛ an b'a minɛ pra ala ma ali ma ba ala ta la koyi an fana tɛ ba yirisiw ta la koyi e bɛna mun ni manamana kan fɔ a bɛ wajuli de dɔn wa n'aw bɛ mɔgɔw de wajuli minnu hakili ka surun ne i tɛ ne wajuli ne ye bamanan waliju de dɛ bilayi ne bala yɛrɛ b'a dɔn ko e ye bamanan waliju ye wa e yɛrɛ b'a dɔn ko ne ye bamanan waliju ye ala yɛrɛ b'a dɔn ko ne ye bamanan waliju ye n bɛ mun f'i ɲɛna wulibali don i tɛ se k'a sɔsɔ donc diɲɛ o de ye quoi i y'o faamuya donc an k'an ka kɛlɛ armée alihamudulilayi arabil alamina an b'an ka kɛlɛ armée bi an b'an ka kɛlɛ armée sini Asimu Goïta ala ye muru bila ka na di Badara Ali ma mun de kama ni n'a sɔrɔ est ce que ala ye muru ni n'a sɔrɔ ala tun ye muru bila ka na k'a ka jaba yirannen de susu est ce que ala tun t'a kɛ muru surumaniya ni ala tun ye muru bila ka na de k'a ka Fatumata bintu Rasululahi ka jaba wɔrɔ ala tun t'a kɛ muru surumani ye wa ni ala tun ye muru bila ka na de ko k'a kɛ ka Fatumata bintu Rasululahi ka nalasogo tigɛ est ce que a tun t'a kɛ muru surumaniya ala y'a kɛ muru jamanjanbaden ka tila k'a kɛ da fila k'a ka mɔgɔw biɲɛ tigɛ n'a ye est ce que ala ye muru mun bila ka na a y'a di Badara Ali ma k'a ka don a kan na i ko siyɛnniya ala ye muru mun bila ka na est ce que a y'a di Badara Ali ma k'a ka gulo so kɔnɔ de wa ala ye muru mun di Badara Ali ma est ce que a y'a d'a ma k'a ka kɛ ka Fatumata bintu Rasululahi ka i y'a fɔ jababulu de tigɛ wa ala y'a d'a ma k'a ka kɛlɛ de kɛ donc ni ala ko ka kɛlɛ kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ sɔn Mali sɔrɔsi o sɔrɔsi n'i sara i ka jamana in n'a sɔrɔ i bɛ seli ne bala ko tɛ bilayi i ye sa di su de ne ko ten jamana defani na n'i sara i ye sa di su de parce que i sara cause dɔ de nɔfɛ cause mun n'o ye cause ɲɛnama ye ala de ko bɛɛ ka faso kanu da ye ka sa faso ko la faso kanu da ye ka marifa ta faso ye faso kanu da ye ka tɔw fa da ka sunɔgɔ e ka taa si ɲɛna tɔw fa ka sunɔgɔ faso kanu da ye tɔw ba ka sunɔgɔ e ka taa si ɲɛna faso kanu da ye i y'a faamuya wa e ka taa si kungo kɔnɔ ji la soso la tile la i y'a fɔ a nɛnɛ na funteni na marifakisɛ bilahi e k'o bɛɛ choisi walasa tɔw fa n'u baw k'u da ka sunɔgɔ olu fa n'u baw ka taa magan olu fa n'u baw ka taa misiri la olu fa n'u baw ka seliji ta olu fa n'u baw ka furu kɛ olu fa n'u baw olu denw ka taa meri la olu fa n'u baw denw ka i y'a faamuya wa ka dengidiw kɛ ka to dugu kɔnɔna na i ko fɛn ma wuli faso kanu dan y'o ye faso kanu dan y'o ye donc diinɛ an ka ni faso bɔ ɲɔgɔn na diinɛ ni faso tɛ kelen faso ka bon ni diinɛ ye faso ka bon ni diinɛ ye ni faso ma bon ni diinɛ ye Muhamadu ye fanga sɔrɔ k'a to maga a kun tɛna faso la tɔl al badri alena a dɔnkili kun tɛ da a kun tɛ da koyi donc Muhamadu yɛrɛ bolila ka segin o min ye kira ye n'anw ye Kidali bila ka tila ka taa Kidali nɔfɛ o basiya Muhamadu o kuma gɛn ka bɔ magan a ma tila ka na
on a un sorasou reclé ni be dinga ba pa ni bi reclé na on reclé la na fanga sorante na on façon no fewa e be na mune fonye dine kono John ne bina kebina John ne bina kibina dine fo malion ye a cheti billahi a cheti mu me se kam dine fo malion ya akonte farafina ite dine fo ye on de be dine fo ne bala côté islamia ka do farafina adam ne la mandini billahi ta'ala sayyidina usmana dinge nanam ya fama sayyidina usmana dinge nani sigi malla Tombouctou ka samu ka akacha san bisheki ka soro Maroc roi au moins Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bonzon ye ya fama wa ka soro ulumana parce que le roi Hassan fi le 7e descendant du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Mais yani ukana Maroc ya soro la islamia banfi. Sayyidina Ousmana dinge nana ni islamia yani lukana. Ni tika jamana doni ngo ode ka la ilaha illallah. Ni tita do ngo de bina na sosoli ngo mogo de be soso munta do ni ne afal ni fauli la ibado ko chero. Nte balaba fe chen aka kuma ka fari chen mais abe mu fo chen te non o chete o chete o musote o kramgote ite sa ka soso. Donc anga kele de armée. OK ne bala côté ya famawa ka sorasi kelen temetoto ka keme fla dama abraji ka buni kaburu fwani ka sorasi kelen temetoto ka dreme keme dama abraji ka bu ka shi ka kurane kalai ka sorasi kelen temetoto yo famawa ka se ne bala kote ka se ka marfa kelen songo di ka etama billahi tala abraji ka bu ka mugo batam bla ka tamaka ne bala kote abraji ka bunai wallahi billahi ka karmuruni kelen san ka dika eta maku ko armée ma billahi a baraji ka bo mogo ba muanga suni seli ne bala koti che ay chento ne mai donc ni Muhammadu yere sona ka wari mine am musula a furu musula ka keleke minan san asimu ama wardo ambe mali sanu bo ka do keleke minana ni Boubacar Sidiki sona ka na fulo beddi Muhammadu ma ka keleke minan san anga war jamana na fulo tugo be ko wardi amba do keleke minana wa yi fatama mine yi batama mine ya fama wa dugu jukoro fe o dona jamali dugu jukoro na fulo o dona keleke minana ka bla mali armée kono pour que ka mali armée ko protéger nous ye autant bejeya ni beje nafolo ni bejera ko do kuma betami ko mona kam go te jega klalo kanga ka fride almam tromper sora shu kuntiga se kana ibe ka tagana ibe ka klela ko essentialité ga ta sora shu tagana ibe ka klela ka ko carburanti ka ke eligo kono kana ni sora shu mais carburant B ka ke eliko kono kata karamogo do dinge ga mariage la o dinge ma usani sura shushuwe karamogo ke a dinge ma usani sura shushuwe a dinge ka mariage ma usani sura shushuwe carburanti ka ke essence la e carburanti c'est-à-dire na folote ka don kérosène na ka ke eliko kono kanani sura shushuwe men na folo be kata Espagne sungu baw kati dawlu ku digi karim na folo be kata champagne sauté donc champagne muna sana est-ce que champagne valeur mambona nga sura shushuwe karim nunu blo ega mogo binan ni doni be anbulo anga mogo mbe bula la te mogo tambo ke ko lu digana e ko to dikanwe eta de okuma joni danga di ali nega mogo mbe fe atete mali mogo duru ka mogo be mogo duru muna ke ko digana e ko eto digana nega mogo munu e nega jamana na fulo dunkata e ka mogo munu be ne bolo ni keleke mina nana ne taw tato alu ni shontika la mata o taw olu nana kana nega jamana déstabiliser ya famia wa ne taw olu tara dro kata u sigi efe ko parce que la ku sirano no nenye John ni ke ka diga John tadi mogo binani aniko on ta la te mogo tambo e ko ita nwa mogo tandi o kuma kana fe me e ka binani ambo ango di o kuma o baka usambaya o kuma o baka usambaya au ka jamana ka kusana on tewa o kuma au ye mogo au ye waraw de wa
o kuma aw kalana aw kalana anw kunden de cira o kuma an ye dangadenw de wa aw ba aw hey abaw n'aw ba ka wusa n'anw ba ya aw b'o dɔn aw yɛrɛ de la o cɛ ma wuli a ba fɛ mun ba ka wusa ni mandenkaw ba ye kuma musalaka ɲɔgɔn musalaka a foro ka bon a ɲɔ man ca i y'o faamuya wa est-ce que nin sera sɔsɔli la ne ka cɛ min b'e fɛ hali a tɛ cɛ tan bɔ e ka 40 ani kɔ bɛ ne fɛ n'i ka n taw di yan pour que n y'i taw di ma e ko e tɛ ne taw di o kuma Ivoirien de b'a lajɛ sisan nɔ 46 personnes mun bɛ Mali la ani bubu ninnu donc Ivoirien de b'a lajɛ Alassane de b'a lajɛ mun de bɛ yen o kuma nɔ bubu Karim y'a fɔ cɛman Iber olu ka kusa ni Ivoirien denw ye o mɔgɔ damadɔ olu bɛ se ka wusa ni Ivoirien ka 46 soldats 46 mercenaires n'u wusara n'u ye parce que mercenaires ninnu kilancɛ si tɛ Ivoirien o de kama Alassane il s'en fout sinon ni Ivoirien den yɛrɛ do k'u dɔnna u ka numéro matricule dɔnna u ka identité dɔnna k'u somɔgɔw dɔn bi a to a y'u bila parce que Ivoirien de man ca la Bagbo ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan koyi a tɛ se ka kuma fɔlɔ fo k'a dɔn sɔrɔdasi ninnu yɛrɛ jɔn dɛ u bɛ bɔ min de dɛ u bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ jɔnni somɔgɔw do o tɛ se ka dɔn parce que n'a fɔra ko k'o ɲɛɲini sisan nɔ Ivoirien yɛrɛ b'a dɔn ko minnu minɛna ko ja Ivoirien tɛ sinon muso ninnu bilala o olu somɔgɔw yira o sɔrɔdasi tɔ ninnu k'u identifier an k'u ye kɛ u ka wuli ka mankan kɛ an ka sɔrɔdasiw de an ka sɔrɔdasiw Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka gardien rapproché kɔrɔ dɔ b'a la l'ancien gardien rapproché de Alassane Dramane Ouattara il fait partie aw bɛ mun nɔfɛ donc ni ne kun don ne bala côté ni karamɔgɔ fɛn o fɛn sɔrɔdasi fɛn o fɛn n'i sara i bɛ taa aridinɛ la bilayi talayi sɔrɔdasi fɛn o fɛn n'i sara i bɛ taa jana i bɛ taa aridinɛ de la sɔrɔdasi fɛn o fɛn n'i sara i bɛ taa aridinɛ la parce que jamana défani o yɛrɛ ye diinɛ ye ni sɔrɔdasi tɛ dugu min na diinɛ tɛ fanga sɔrɔ yen koyi ni sɔrɔdasi tɛ dugu min na diinɛ tɛ fanga sɔrɔ ok ni cɛfarin yɛrɛ tɛ ni kɛlɛ yɛrɛ tɛ diinɛ kun tɛ dɔn koyi Muhammadu ko yɛrɛ ye bi sɔrɔ parce que la i y'a faamu a sɔrɔdasiw de kun b'a bolo ni sɔrɔdasiw kun t'a bolo ni cɛw kun t'a bolo minnu bɛ sɔn ka s'a ye cɛw kun t'a bolo minnu bɛ sɔn généraliw kun t'a bolo a kun tɛ ɲɛ wa a yɛrɛ tilala ka kɛlɛkɛminɛn san k'a d'a ka kɛlɛkɛcɛw ma donc o kɔrɔ ye Muhammadu yɛrɛ jɛra ni kɛlɛ ye Ala yɛrɛ ko Muhammadu ye kɛlɛ kɛ Muhammadu yɛrɛ ko k'a ye kɛlɛ kɛ f'a ɲin karila kɛlɛ la Muhammadu ɲin karila kɛlɛ la ne bala ko tɛ e bɛna mun de fɔ anw ɲɛna e b'a fɔ anw ɲɛna ko sɔrɔdasiw ka guerre man ɲi Muhammadu ye guerre kɛ guerre bɔra guerre la de guerre bɔra guerre la de donc alhamdulilayi rabbil alamin sɔrɔdasiw aw bɛ fo Assimi Goïta i bɛ fo Mianga kɛ i bɛ fo koyi Mianga président ayi non là a tɛ se fila o bilahi Mianga président a bɛ da e ta ma Mianga président i ma Mianga kɛ ye fila de kɛ koyi a ye bandaw sigi o ye Mianga ye k'o wuli ka bɔ yen ka tila ka i y'a fɔ ka Mianga wɛrɛ sigi o y'ale yɛrɛ ye Mianga an b'aw bolo koyi Mianga fanga la ilaha illallah aw ma foyi y'a la fɔlɔ cɛw cɛ i bɔra Mianga kɛ b'i ba tari sauter bilahi talayi i m'a ye politiciens bɔra ka kule fan bɛɛ fɛ i y'a fɔ Choguel fanga bila Choguel banana a bɛɛ y'a da de dɔ ka bɔ kɛ dɔ ka bɔ ni mun y'a ba de o ka bɔ aw ko Choguel Ala yɛrɛ ko Choguel e k'i reposer dɔɔni sisan anw bɛɛ m'aw da de yan aw ta kun ye mun ye donc aw ta kun ye Choguel ko de aw ta kun ye Choguel ko de aw ta kun tɛ bɛn nɔfɛ koyi aw ta kun ye Choguel ko de aw ta kun ye nafigidenya de aw ta kun ye jakilidenya de aw ta kun ye jamana ɲagami de aw wulila fan bɛɛ fɛ Choguel bi na aw bɛɛ y'aw da de ni mun y'a ba de o ka bɔ ni mun bɔra an b'o ba gɛlɛ kari saraka den donc ni ne kun ye bi ta ye one love à vous tous kanabalaba sidan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu ladɔn a kuma filɛ nin ye dɛ ayi karamɔgɔ b'a ta f'i ye soju la ne ye mun fɔ bilayi wulibali de do koyi wa diinɛ sɔrɔdasi dɛmɛ yɛrɛ ye diinɛ dɔ ye sɔrɔdasi dɛmɛni ye diinɛ ye koyi wa ka kɛ faso fɛ diinɛ yɛrɛ bɛ daminɛ faso kanu na fɔlɔ i y'o faamuya wa
Donc, vraiment, Mali sɔrɔsiw aw bɛ fo. Cɛ aw bɛ fo koyi. La ilaha illallah ni jamana bilen mais aw y'a wuli k'a jɔ a sen ka san 2. Mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ fo olu de ye soldat première classe ye. Soldat première classe aw ye halalaw ye. Soldat première classe aw ye cɛw ye. Soldat première classe aw ye cɛkisɛcɛw ye. Soldat première classe aw ye jamana kanuna ye. Soldat première classe malidenw bɛ aw de bolo. Aw ka ban boîte de nuit la, ka ban plage la, ka ban shisha la, ka ban teriw la, ka ban sunɔgɔ ma, ka ban plage daw la, ka ban nin bɛɛ ma, ka taa tɔgɔ sɛbɛn sɔrɔdasiya la. Y'a faamuya o ka o formation kɛ gɛlɛya kɔnɔ k'o kalan ban gɛlɛya kɔnɔ. Y'o faamu o soli ka kunu o duguma ɲɛgɛsɛ o disi o sin disi kan o boli o bugɔli o barikon kɔnɔ don aw k'o bɛɛ k'u k'aw to denmisɛnniya la. Aw ma boli ka bɔ kan kɔnɔ. Y'a faamu aw ma ban sɔrɔdasiya ma wa dɔ bi k'a ka formation kɛ o b'a dɔn ko guerre t'ale ka dugu la k'a dɔn ko guerre bɛ dugu la. I y'a faamu denmisɛnnin fitinin ka t'i tɔgɔ sɛbɛn sɔrɔdasiya la soldat première classe aw fa ka kusa bɛɛ fa ye aw ba ka kusa ni bɛɛ ba ye. Billahi parce que aw bɛ ka mun kɛ nin ye tɔw fa tɛ se k'a kɛ o ba tɛ se wa aw bɛ ka mun kɛ nin ye tɔw fa n'u baw bɛ t'u ka baarayɔrɔ koyi wa tɔw fa n'u baw y'a dɔn ko saya b'a la o de kama u m'a kɛ u ma sɔn u den ka taa aw minnu sɔnna ne Bala Kote soldat première classe ne Bala Kote aw fa ka kusa Mali bɛɛ fa ye ba ka kusa Mali bɛɛ ba ye y'o fanga wa cɛkɔrɔbaya t'a la musokɔrɔbaya t'a la cɛ ye kelen dɔrɔn de ni mun ma da la o tigi ka t'i da front na ne bɛ ka taa e fa n'i ba protéger ne sɔnna saya ma e fa n'i ba ka balo e fa n'i ba bɛ wusa ne tuguni tiɲɛ tɛ kelen de ye alors que i fa n'i ba a n'a denw bɛ yen a ma sɔn a den si ka don a la denw yɛrɛ ma sɔn choisili ko tɛ ko kɛlɛ donna Mali la fo u tun bɛna Mali bɛɛ minɛ choisili de b'o la i yɛrɛ tun bɛ se ka t'i yɛrɛ koyi i ma sɔn donc soldat première classe a bɛ fo k'aw bɛɛ fo ka tila ka segin k'aw fo minnu yɛrɛ bɛ formation na n'aw ma ban bilayi tala aw de ye cɛw ye sinon bi na Mali bɛ cogo min na rébellion ni djihadistes ni terroristes mɔgɔ k'o dɔn ka tila ka t'i tɔgɔ sɛbɛn ka tila ka sɔn formation ma depuis i ma tila i ye cɛkisɛden de ye aw minnu bɛ kan kɔnɔ formation na di courage a ye muraliw yɛlɛ bilahi a ye cɛw da muso fara cɛw kan bilahi muso minnu b'aw la olu ka kusa ni cɛw ye olu ka kusa n'an bɛɛ ala k'aw kisi ala k'aw tanga a ye ɲɛmɔgɔw ka kuma lamɛn ɲɛmɔgɔ ninnu aw filɛ cogo min olu yɛrɛ tun bɛ ten de koyi aw minnu filɛ nin formation na ni première classe un bon soldat a bɛ daminɛ depuis duguma i ɲɛmɔgɔ ka kuma lamɛn i k'i ɲɛmɔgɔ lamɛn sɔrɔsiyaw de i ka sariyaw bato i k'i da de les grands miettes i ka yelen bɛɛ t'i ka fɔta ye i y'o faamuya wa i ka fɔta bɛɛ yɛrɛ t'i ka yelen donc a banna one love à vous tous kana balaba la ilaha illallah i jɔ an ka Isa Kone ka morceau nin k'a la ka ko bɛɛ kɛ Mali banna jɔnya ma ka ko bɛɛ kɛ Mali banna jɔnya ma Isa Kone ko ten ko ka ko bɛɛ kɛ ka ko bɛɛ kɛ dɔ nana ko naloma non Salifu kana boli a yera ka bɔ Salifu a yera ka bɔ Salifu fanɛ Salifu fanɛ Salifu o ma e ni Buba fana bɛ fan bala ya i nana ko naloma ka tila ka fɔ k'e bɛ boli Salifu fanɛ Salifu fanɛ Salifu ne ko e ni Buba fana bɛ fan bala ya a ka n b'i to yen quoi parce que mɔgɔkɔrɔbaw ka ca lini na n b'i to yen n tɛ foyi f'i ma mais i ba Salifu fanɛ Salifu i ba i fa i kɔrɔmuso i muso ba i muso fa alimamu min y'i ka furu siri o alimamu ba a jɛmɛ fɔlɔ mayamaga min kun b'i ka furu kunna i ba n'i fa ka mayamaga one love à vous tous kana balaba